bɛ aw fɔ bi tuguni Serifula Jabaramuso sugandili la ka kɛɲɛ ni kuma ye aw kun sigin bɛ ka sariyabulon kɔnɔ i n'a fɔ an kun ye layiru ta aw ye dɔgɔfɛra tɛmɛnen cogo min na ka jira k'a fɔ an bɛ Diogar ale kɔnɔna na ni ale ye Kati komini dɔ ye Diogar an bɛ yen halisa an ni u ka maire ka ɲɛsin a ka dugudenw ma an bɛ o la bi tuguni an y'a fɔ ni Ala sɔnna nin ye taama daminɛlen taama min kɔnɔna na an na waati kɛ walasa ka se k'a dɔn an ka yɛlɛmara kafow u bɛ layiru minnu ta anw ye sani u ka kɛ maire ko ni sigira PDCI kɔnɔna na bɛna nin baara in kɛ est-ce que u bɛ k'o baara kɛ dugudenw aw mako bɛ maire la cogo jumɛn na layiru minnu taara aw ye k'a bɔra a sen fɛ o taama daminɛlen filɛ nin ye sariyabulon kɔnɔ an y'a fɔ hinɛ tɛ yen sentiment t'a la émotion t'a la k'a fɔ ko an bɛ hinɛ ka makari o tɛ a la sariya ko cogo min hali ni o man di e ye an bɛ tugu o de kɔ o la bi tuguni an bɛ o ko kelen kan min ye jɛlenya ni tilennenya ye walasa dugu ka taa ɲɛ an bɛ o de ka bi hakilina ye o de ye le thème du jour c'est toujours la continuité sur la transparence facteur de développement local expliquez-vous aux habitants an bɛ o de la bi ni Ala sɔnna monsieur le maire min ye Dawuda Kane an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bi tuguni walasa a k'an bilasira min ye dugukolo ko ye a ɲɛnabɔli a bɛ ale bolo yan cogo jumɛn na budget ni o ye commune ka yiriwali musakako ye est-ce que u tɛ ka dɔ dun a la est-ce que u tɛ dugumɔgɔw kan k'aw ka wari minɛ k'a dun nisɔngɔw minɛ k'a dun walima ka salo minɛ k'a dun monsieur le maire a ka ɲɛfɔli kɛ aw ɲɛna o la bi aw yɛrɛ sigilen bɛ an fana ɲɛfɛ yan seereya minnu ma bɔ a la ni Ala sɔnna aw fana nan'o di an ma fo ka taa se dugudenw yɛrɛ ma dugu kɔnɔna na ni Ala sɔnna. Monsieur le maire an b'i fo k'i waleɲuman dɔn tuguni sɔnna ka anw bisimila bi tuguni walasa ka bilasirali ani baara minnu kɛra laɲini minnu bɛ senna o lase i ka dugudenw ma an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Ok, d'accord, merci. An filɛbagaw radio Serifula filɛbagaw n bɛ bɛɛ fo bɛɛ ni ɲɔgɔn kuma n tɔgɔ Dawuda Kane. Ok, n bɛna n da don PDCI la dɔɔni ka se budget ma ka na se gɛlɛya ma. Commune tɛ se ka baara kɛ ni PDCI tɛ ka d'a kan mun na PDCI ye mairie ka baarakɛminɛ de i y'a faamu a bɛ baara cogo di duguden bɛɛ cɛw musow olu ka représentant jeunesse diinɛmɔgɔw service technique minnu bɛ commune yɛrɛ kɔnɔ ka na se conseil ma a bɛɛ de bɛ bɔ dugu bɛɛ mɔgɔ kelen kelen de b'a la structure bɛɛ a bɛɛ de bɛ bɔ a bɛ taa dugumɔgɔw ɲininka o haminaw la n'i ye dugu dɔ jɔ ta ka sigi dɔ kunna dɔ ta bɛ bonya dɔ ma i bɛ duguden bɛɛ ɲininka i haminaw la n'an y'olu fara ɲɔgɔn na an bɛ tila ka na mairie kɔnɔ tuguni k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn na a n'a bɛ f'o ma ko synthèse n'o fana kɛra jateminɛw bɛ kɛ ka sira ka bolodaliw kɛ ni bolodaliw kɛra sisan an bɛna jateminɛ cogo di sugandili de b'o yɔrɔ la o sugandali bɛ kɛ cogo di yɔrɔ de bɛ prioriser k'a kɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen jiko b'o la kalanso ko bɛ mun na mais an bɛɛ b'a jateminɛ salle kɔnɔ baara de bɛ k'an ni Ala cɛ la an b'o jateminɛ dugu min bɛ min ɲɛ minnu ka laɲini bɛ min ɲɛ o bɛ ta k'o bila ɲɛ o cogoyaw la dɔɔni dɔɔni fo k'o dafa bon o gafe in mana dilan k'a ban k'a fɔ ko yɛlɛma tɛ da kɔnɔ kuma t'a la kuranɛ tɛ k'a tɛ yɛlɛma ni kuranɛ kolo don o tɛ changer mais PDCI ni musaka sɔrɔla e fɛ waati o waati ka baara sɔrɔ hali min tɛ PDCI kɔnɔ i b'a dayɛlɛ a bɛ session kɛ k'a délibéré ka don a kɔnɔ o ye PDCI i y'a faamu donc n'o kɛra sisan musaka de b'o la n'i ko i bɛ nin kɛ musaka de bɛ yen olu de bɛ taa o bɛ évaluer donc n'o kɛra ni baara nana se sisan musaka de bɛ bɔ o bɛ kɛ bon an ka musaka fanba o bɛɛ an ka école maître sara ani mairie personnel olu sara parce que an yɛrɛ de b'an ka baarakɛlaw sara n'i y'anw ka baarakɛlaw sara lajɛ kalo la bi dɔɔni de b'a jɛ $2 la jamana t'o sara dɛ an yɛrɛ bɛ baara min kɛ an faga na an b'o sara donc grève min bɛ sen na sisan o kun tɛ dɔwɛrɛ k'o ta ka bɔ mairie kan anw b'a dɔn n'o talen don ka bɔ anw ka bi na jamana k'o ta ka bɔ anw kan Dio commune filɛ cogo min na ɲɔgɔn ma anw yɛlɛnna sanfɛ ka tɛmɛ nin kan parce que an bɛ baara kɛ ni an yɛrɛ ka sɔrɔ ye o wagati mais an bɛ dugawu kɛ jamana kuntigi min bɛ yen Ala ka hakili ɲuman d'a ma ka baarakɛlaw ka sara ta ka bɔ mairie kan i y'a faamu dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw olu sara fana bɛ o cogo kelen na enseignants école karamɔgɔ minnu bɛ yen olu sara fana bɛ o cogo na mais jamana b'olu sara i y'a faamu
a collectivité wo ani fonctionnaire wo jamana b'olu sara Dio commune kɔnɔ k'a fɔ fana ko école privée publique de bɛɛ y'a dɔn dɔrɔn donc école communautaire tɛ Dio commune kɔnɔ i y'a faamu n b'o fɔ yɔrɔ la bon o ni budget de bi tali kɛ ni ɲɔgɔn ye budget ye musaka ye bɔdi ta ani donda olu bi kimile ɲɔgɔn na si tɛ taa ka si to donc ni waati dɔ sera ni dɔ bɔra dɔ la a bɛ dɔ don dɔ mana bɔ dɔ la a bɛ dɔ don donc o bɛ taa ni ɲɔgɔn de o ye budget donc n ye PDSEC fɔ ka budget fɔ bon dugukolo ko monsieur le maire nin diyara anw ye kosɛbɛ PDSEC parce que n'i bɛna mairie kɔnɔ e de bɛ se k'a fɔ ni nana n bɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ bi i da sera ninnu caman ma komi an ka sigi tɛmɛnen ka nin dɔw fara tɛmɛnen i ye caman fɔ ninnu na a lajɛbagaw a kɛra aw ɲɛna sariyaw fana tun bɛ sari kɔnɔ mais budget ko la komi san 2020 caman kɛra o la 2021 aw ka budget n'o ye musaka ko ye les dépenses et les recettes équilibre kan ka k'u ni ɲɔgɔn cɛ aw kɛlen don ka musaka jumɛn prévoir en termes de recettes et de dépenses walasa ka san 2021 k'o sigi sen kan le budget voilà a da i k'a da fɔ an ɲɛna tiɲɛ kan mɔgɔw bɛ yan seerew bɛ yan voilà bon an ka budget kini bɛ se 500 millions ma ka da kan an ye baara kologuri mun bolo da i y'a faamu ɲinini ani sɔrɔ bolo la an ka budget bɛ se 500 millions ma parce que n'i y'a lajɛ école karamɔgɔ mun bɛ yan santé mɔgɔ mun bɛ yen baara kologuri dɔrɔn de b'an bolo usine tɛ se ka jɔ manamana musaka la dɛ o dun man ka fɛngɛ kɔnɔ lycée dun o tɛ se ka jɔ ni musaka dɔgɔmanin donc nin bɛɛ b'an ka 2021 programme kɔnɔ donc o yɔrɔ la baara tɛ se ka kɛ musaka kɔ o de la sugu b'an bolo mairie yɛrɛ bɛ fond mun sɔrɔ ka don vraiment an bɛ min kɛ an b'o de kɛ ani seko ye min ɲinini na an b'o kɛ i y'a faamu monsieur le maire an ye faamuyali sɔrɔ la mais est-ce que budget kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ min ye misali la débat public ye ka se ka kulu ninnu bɛɛ conseil da don a la jeunesse musow débat public k'a fɔ an mago bɛ nin na bi commune kan ka nin baara in kɛ k'u sen don a la maire n'a ka adjoint walima n'a ka conseil dama ka na n'u sigi ka fɛn dɔ labɛn walasa ka dunan dɔ d'u yɛrɛ ma est-ce que o débat in a y'o kɛ an y'o débat kɛ an bɔra restitution hali ɲinan ta an m'a labɛn dɔɔnin sinon an ye restitution kɛ salon 2018-2019 an y'o kɛ ko ban o restitution kɛra salen kɔnɔ yan an ye arajoso caman wele ka teleso caman wele ka dugudenw caman wele k'an ka komanana ka k'u bɛɛ wele mais a don in kama an y'a kɛ donni min kama ne y'a fɔ n ko vraiment mɔgɔ mun t'a dɔn i b'a fɔ ko k'a kɛra sinon n'i y'a kɛ n ko malo b'a la n ko n m'a dɔn dugumɔgɔw bɛ malo parce que n'a kɛra donni fɛn o fɛn a bɛɛ bɛ bɔ an y'a kɛ mais a kɛra dugumɔgɔw ka maloya kan taxe tɛ sara dugu mun na n'o ye ko réclamer ko ka restitution kɛ oui a ka devoir don mais n'i bɛ dɔ kɛ a bɛ kuma ja n'i tɛ fɛn kɛ a ma nɔgɔn dɛ i y'a faamu donc o ko la hali an bɛ 2020 ta labɛn na ni ala sɔnna ma a restitution a fana bɛ kɛ musaka tɛ se ka dogo n'i bɛ jama baara la wajibi ye ka ɲɛfɔli de kɛ n'i ma ɲɛfɔli kɛ a t'i ɲɛ o parce que kalifa dɔ de don i bolo n'i b'o kɛ f'i ko o de ɲɛfɔli kɛ ça c'est obligatoire an bɛ labɛn na n'a a bɛna kɛ inchallah an bɛ segin kɛnɛ kan tuguni merci ni ala sɔnna ok monsieur le maire nin diyara an ye kosɛbɛ oui i ka kuma kɔni i da sera yɔrɔnin dɔ ma ko min ye terroriste k'a tɛ sara terreur ye min ye impôt ye oui an b'a fɔ ten togoda la mɔgɔ caman bɛ tugu nin na caman ta nisɔngɔ awɔ ko nisɔngɔ mais est ce que o nisɔngɔ ye joli kɔnɔ yan nɔ nisɔngɔ bɛ sara bon tiɲɛ na nisɔngɔ tɛ sara a kan ka sara cogo est ce que dutigi bɛɛ bɛ na n'a ka nisɔngɔ ye k'a sara mairie ye a tɛ sara parce que kuma don ni n ko a tɛ sara mun b'a sara a b'olu décourager mun t'a sara olu fana tɛ ka sanctionner o de question posera an kun ani dugutigilakaw ka lajɛ la i y'a faamu et puis fɛn min don 300 de don n'i y'a calculer san kɔnɔ a bɛ bɛn mɔgɔ kelen ka dɔrɔmɛ 25 ma fɛn nɔgɔnba muso min bɛ yen n'i ye kɔrɔya 4 kɛ a jɔlen min bolo a jɔlen t'i bolo i t'a sara ni hakilila bana b'i la i t'a sara cɛ mana se san 60 ma i t'a sara n'i si ma se san 18 i t'a sara a sarabaga jɔn ye san ekɔlidenw fana t'a sara i bɛ kalan façon fɛn o fɛn i t'a sara
ko in nɔgɔyara k'a nɔgɔya fo k'a tiɲɛ fonctionnaire fana t'a sara parce que état b'olu ta direct la ITS la donc a sarabaga ye jɔn ye miliyɔni dɔɔni dɔrɔn de don mais ni mɔgɔw y'a faamu ko nɔgɔnba a bɛ bɛn san kɔnɔ kalo la 25 de ma et puis mɔgɔ min bɛ yen ni a furulen don a bɛ cɛlasigi wɛrɛ la n'a bɛ ka carnet kɔnɔ o wagati an b'olu kɛ octobre kɔnɔna na ka taa se septembre ma an bɛ wuruli actualiser taa bɛ kɛ dugu bɛɛ kɔnɔ dugutigi gouverneur la n'i t'a fɛ mɔgɔ min ka bɔ i b'a fɛ mɔgɔ min ka bɔ i kun na bɔ i kun anw kɔni maa baara bɛɛ k'a kɛcogo la malgré que jamana in san damadɔ na gɛlɛya bɛ yen ni coronavirus tɛ sen na bana wɛrɛw bɛ sen na vraiment ka gɛlɛyara ko tɛ taa n ko mais malgré tout ça anw man ka fɛn bɛɛ kɛ a kɛcogo la ne y'a faamu merci monsieur le maire musaka ko ninnu na an ye ninnu faamu i ko ko 500 millions o de bɛ yen nɔ bi sisan budget la min kan ka mobiliser walasa ka baaraw kɛ kosɛbɛ o ne ka se ka yiriwa o kɔfɛ dɔgɔfara tɛmɛnen an ye layiru ta labɛnjagaw fana ye k'a fɔ min ye dugukolo ko ye n'i ko dugukolo ko bi an ko maire de y'an ka dugukolo feere u y'an ka forow cɛ ka titre foncier bɔ an ka yɔrɔ la ka sɔrɔ an tɛ foyi kalama ko maire zone maire zone o kuma caman bɛ kɛ bi jɔ kɔnɔ yan nɔ e bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna dugukolo ko sira fɛ est ce que morcellement kan ka kɛ schéma directeur fɛ cogo min na ani urbanisme service domanial est ce que a bɛ ka baara kɛ ka kɛ ni sariya ye walasa morcellement ka kɛ inshallah min'o yɔrɔ jaabi dugukolo ko gɛlɛya a bɛ yɔrɔ bɛɛ la mais anw fɛ a bɛ yan fɛnɛ n'i y'a jateminɛ faamuyalibaliya de bɛ ko in kɔnɔ ne min ye maire wallahi ne ta tɛ dugukolo ye dugutigi ta tɛ dugukolo ye maa min ta ye min b'a kɔnɔ k'a ci kɛ e de t'a dɔn ni sababu sera a bɛ fɔ a ma ko propriété coutumier n'a bɔr'o la dugukolo tigi ye maa min ye o ye jamana de ye bon jamana mago mana s'a ma ni usine b'i bolo a b'i déplacer ka bɔ yen o tɛ kɛ ni musaka fana tɛ anw fɛ yan kab'an ye baara daminɛ 2013 ka se bi ma an ye baara fɛn o fɛn kɛ a daminɛ nɔgɔya kɔnɔ maa wɔɔrɔ de sɔrɔla conseil kɔnɔ yan nɔ ka t'olu kɛ yɔrɔ politique ko nata la ka t'olu kɛ kɛlɛkɛ yɔrɔw ye ka dugukolo maires tɔgɔ ca ko élection nata or que fanga ye fɛn min ye ala de b'a d'i ma n'i ka sarati dafara don min i bɛ taa o dɔn ne ye baara fɛn o fɛn kɛ n'i nana ko nin b'i bolo n b'a fɔ n'i y'a b'i bolo i bɛ taa dugutigi bara dugutigi n'a ka conseil bɛ yen gatigiw bɛ yen e bɛ taa k'e de t'a dɔn n'e t'a dɔn commission fana bɛ mairie la o bɛ taa yen nin nɔ n'o taara sisan papier de bɛ ta ka taa commission fɛ ka taa terrain kan mɔgɔw bolo k'a yira u la karisa de nana k'a ta ye nin dugukolo ye karisa de nana k'a ta ye nin dugukolo ye dugutigi de bɛ yen n'olu ni conseil ko karisa i t'a dɔn anw bolo an ka sariya fɔlɔ dafara sariya filanan ye mun ye géométrie de bɛ ta o bɛ taa dossier monter ka taa kati urbanisme bɛ yen génie bɛ yen o bɛ dossier vérifier e k'aw tigiya bɛɛ kɔfɛ dugu kɔnɔ n'a vérifiera karapoli la ka se domaine na ko charge t'a kan a tɛ faso tuma ta a tɛ maa wɛrɛ tɔgɔ la ka titre bɔ a kan ayiwa préfet bɛ tila ka accord di ko maire i n'i ka domaine mɔgɔw ani urbanisme a bɛ se ka nin baara kɛ n'a y'o kɛ n'a y'a sɔrɔ se bɛ a tigi ye wajibi tɛ maire tɛ se ka foyi wajibiya i kan ni musaka b'i bolo ka segin mairie ma a fɔra a banna ni musaka t'i bolo n'i ko k'i ka yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ baasi foyi t'a la i b'a sɔrɔ mais montant min sɛbɛnnen b'a kan 80 000 n'o sɛbɛnnen b'a kan i ka kan k'o de sara régie la mairie kɔnɔ o de ye jamana ta ye n'o taara quittance de bɛ k'o la ka d'i ma o ye mairie ka ressource de ye bon RSR de b'o wari mara maire tɛ dɛ n'i y'o sɔrɔ i bɛ t'o verser an ka kɛsuba de kɔnɔ Kati an commune 17 ne jɛlen don wari maraso kelen na ni fɛn t'i bolo i t'a sɔrɔ ni dɔ b'i bolo i b'a ta sinon i t'a sɔrɔ donc n'olu bɛɛ kɛra ka ban
an mago b'a la n'a bɛ sara kɛ maaw bɛ yen n'o ye réserve de dépense ye ani recette b'o mandat la bɛɛ mun ɲɛsinnen don sɔrɔ ma o bɛ taa ɲini ka taa déposer min ta ye musaka bɔlen o bɛ taa labɔ baarakɛlaw bɛ sara ni min bɛ kɛ olu bɛ kɛ dugukolo ko la o bɛ k'o cogo la sinon maire tɛ se ka foyi wajibi maa kan mais anw ye plainte caman caman de sɔrɔ o baaraw kɛlen élection ɲɛkɔrɔ dɔrɔn groupe nana fara ɲɔgɔn na ko n'a ma nin kɛ karisa tɛ bi wuli ka bɔ mairie kɔnɔ c'est pas comme ça maaw dɔw bɛ se ka dɔ bɛlɛ ka hakɛ la cogo di ne ye maire ye ne tɛ se k'e bɛlɛ ka hakɛ la bon mɔgɔ wɛrɛ tɛ se ka ne bɛlɛ ne fana ka hakɛ la donc ne kɔni b'a fɛ lamɛnbaaw k'a faamu jo dugukolo bɛ baara cogo min mètre kelen tɛ yen ko mairie taara ta ko an ye maire ye ou bien n ye maire ye o tɛ yen o mètre kelen tɛ yen ko maire y'a ta mais a bɛɛ maa min bolo n'i nana k'i ta dɔn a baara bɛ kɛ k'a d'i ma i y'a faamu n'a t'i bolo a tɛ d'i ma o plainte 13 mun kɛra an ye kati kɛ ka pôle économique kɛ ka cour suprême kɛ ka tribunal administratif kɛ Dieu merci mairie ma tɔɔrɔ foyi sɔrɔ kɔnɔ dugukolo ko ye fɛn dɔ ye n'i y'i dogo k'a kɛ n'i tɛ yen don min n'a problème wulila i b'i yira diɲɛ na wa o kɔlɔlɔbaw de bɛ an fɛ dugu kɔnɔ yan hectare 480 taara yan olu annulé la hali an bɛ dɔ kɔnɔ bi o bɛ se hectare 50 ma kabi 2007 équipe kɔrɔ ka temps kɔnɔna charge b'a kan a dugukolotigi kelen tɛ yen ko min sera ka papier sɔrɔ a la u nana anw ma n ko vraiment anw tɛ an fɔra mun kɔ u n'o de bɛ ɲɔgɔn na a ko kɔnɔ mission taara Kulukoro ka taa Kati mais ni Ala sɔnna ma ministère da bɛna don ko in kɔnɔ mɔgɔ kɔni tɛ se ka mɔgɔ ka dugukolo ta cogo si la an bɛ tile min na bi i tɛ se n'i y'a kɛ bi mɔgɔ min faga i yɛrɛ faga i y'a faamu bon bɛɛ k'a bila i kunna ne bɛ ladilikan min di maire tɔɲɔgɔn ma maire ka bɛɛ k'a bila i kunna i nana dɔ kɔ dɔ bɛ f'i kɔ n'i y'a kɛ ka tiɲɛ k'i bɛ yen bi n'i bɔra yen don min e de ye mɔgɔ sɛgɛnnen donc n b'a fɔ bɛɛ k'i hakili sigi o la an bɛ démocratie de la dictature o banna i y'a faamu donc n bɛ se ka min fɔ yɔrɔ la o gɛlɛyaw y'o ye bon o fana kɔfɛ commune fana denw ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ ji ye tiɲɛni kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ jiw kɔnɔ yan mais an bɛ gouvernement fo ka Kati préfet fo ka gouverneur fo développement social an baara ɲɔgɔn baw partenaire mun bɛ commune kɔnɔ an b'u bɛɛ fo o bɛɛ ye commune dɛmɛ mɔgɔ yɛrɛ tora a la o bɛɛ ye commune dɛmɛ i y'a faamu an bɛ san 2 bɔ o kɛra bon san dɔ la jaba fana tɛmɛna tiɲɛ na cogoya ma sɔrɔ sa mais Ala le masa ye Ala ye mɔgɔw dɛmɛ an bɔr'o la ɲinan ta ye ji fana ye mɔgɔw cɛ so min tiɲɛna ya hakɛ t'a la mais an dɛmɛna an bɛ gouvernement fo tuguni sécurité alimentaire mɔgɔw balo dira bɛɛ ma i y'a faamu commune ni bɛɛ dɛsɛbagatɔ fana bɛ commune kɔnɔ balo dira bɛɛ ma hali muso minnu bɛ n'u cɛw tora kɛlɛyɔrɔ ani les déplacés projet AGM y'an dɛmɛ kosɛbɛ ani o mɔgɔ kelen o kelen a bɛɛ ye ba 4 sɔrɔ donc an b'o fɔ mun y'a sɔrɔ Ala ka barika don o bolo mun tora kɛlɛyɔrɔ Ala ka badabada dali nɔgɔyaw ye vraiment bi kɔni fo kuma tɛ ne da foli kɔ maire a ma nɔgɔn dɛ an ye gɛlɛya caman sɔrɔ baaraba kɛra mais gɛlɛya ninnu filɛ n'i y'olu ye baara in b'a a bunɛ ta ka bɔ i la komi denw y'a dɔn an ye fɛnɛ vraiment n b'u fo fɛnɛ na parce que n'i sɛgɛnna mɔgɔ kɔ o k'a dɔn ye an kɔni ye nin sɛgɛn kɛ mais ko mɔgɔw y'a dɔn an ye o diyara an ye merci. A diyara n ye monsieur le maire. ok monsieur le maire an ye nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lamɛn anw tɛ nin kɛnɛ kan yan caman fɔra an tɛ se ka tiɲɛ tigɛ n'a nkalon tigɛ yan an ye dugudenw fana lamɛn ko in kan ka maire ka kuma ni u ka kuma lajɛ o de ye minnu sɔrɔ ka fɔ an ɲɛna dugu kɔnɔ maire ka nin baara ninnu kan ne ni aw an ka jɛ an k'o lajɛ. An ka dugukolo taara ka bila k'a bɛ gouvernement ka charge la dugukolo ninnu taara bonya ma d'an kan an tɛ fosi kalama ni mɔgɔ min wulila k'i bɛ dugukolo la k'i bɛ taa ale ka titre kɛ dugukolo la
n'i taara n'a ye mansin na ko mansin b'a rejeté k'a fɔ ko charge b'i ka dugukolo kan ɔ kɛlen an wulila ka se maire kɔrɔ ma komi a fɔra ko an maire Morikɛ ko k'ale nɔ tɛ ne yɛrɛ an mɔgɔ 4 de wulila ka s'a ma f'a ka du kɔnɔ ka kuma fɔ a ye a ko k'ale nɔ tɛ k'an k'a ɲɛɲini ni mɔgɔ min nɔ kɛra ye an k'a tigi fɔ ale n'an bɛ jɛ k'a kɛlɛ kɛ ni mɔgɔ k'i mɔgɔ b'a fɛ ka Mori Seku b'a ka titre k'a la k'o tɛ se ka kɛ ko mansin b'a rejeté quoi mɔgɔ 2 de wulila ka se a ɲɛɲini na Alu Kɔnɛ ani Cani Bɔrɛ denkɛ Gawusu an ka laɲini ye min ye charge bɛ ka wuli ka bɔ an ka dugukolo kan cogo min an kɔni bɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a ɲɛɲini a bɛ wuli cogo min na kɔni an b'o lahala dimanche tɛmɛnen an bɔra réunion na mairie kɔnɔ an kɔni y'a lajɛ bila dimanche nata kunɲɔgɔn na n'a fɔ dimanche tɛmɛnen ko tile 15 ko an y'a lajɛ an bɛnn'o kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a mairie la tuguni a ko kelen kan non mairie kɔnɔ parce que a fɔra ko a bɛ taa ka bɔ an nalen ale de ko k'ale tɛ foyi sɔrɔ k'ale mana trace foyi sɔrɔ mairie kɔnɔ o ko État ye continuité n'a fɔra k'a bɛ charge b'a la ko fanga ka charge an kɔni bolo ale an n'ale ɲininka ale ko k'ale tɛ foyi sɔrɔ a ma yɔrɔ kɔni fana ko de k'a b'an fana dɛmɛ a ɲini pour que an b'a ɲɛ sɔrɔ cogo min na. jeunesse ka yeli ye mun y'a la baara o baara sentiment t'a la an ti da maire kɔ kan hali ka du kɔnɔ ni sentiment b'i la i tɛ se k'i ka du mara an ka maire an b'a fo dan tɛ foli mun na an jeunes ma wuli ka s'a ma diɲɛnatigɛ foyi la n'a ma ɲini ka da an ma n'a tɛ se ka mun ɲini ka d'a ma a b'an dɛmɛ o ɲinini la fɔlɔfɔlɔ ye mun ye n'o y'an ka jeunesse ka tulonkɛkɛyɔrɔ ye maison de jeunes a y'o ɲini ka d'an ma a filanan ye mun ye balontan terrain an bɛ dɛmɛ ɲini a fɛ hali bi an bɛ se k'an ka balontan terrain na kori cogoya mun na o ye an jeunes fana ka ɲɛnajɛ yɔrɔ dɔ ye a ka an dɛmɛ o la an bɛ se k'an ka balontan yɔrɔ la kori cogoya mun na an bɛ dɛmɛ ɲini a fɛ o la hali bi a ye dɔ kɛ dɛ hali bi a ka an dɛmɛ o la. donc ni n'i ka ɲɛmɔgɔ n'aw bɛnna i b'a fɔ a ye gɛlɛya minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a fɔ a ye nɔgɔya minnu kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a fɔ ne n'ale ta maire n'a ka adjoint caman bɛ yen i b'a fɔ ko chien ni chat mais o tɛ ne ni n ka maire ta ye ne ni n ka maire bɛnnen don ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan fɛn o fɛn bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o ye bɛn ye ni gɛlɛya nana an b'a fɔ ɲɔgɔn fɛ an b'a dilan an bɛ kuma cogo min na an b'a fɔ ni ala cɛ la parce que sirifula ka fɛn bɛɛ bɛ sariya kan a bɛɛ bɛ tiɲɛ kan a bɛɛ bɛ tilennenya kan bon adamaden n'i tilennen don i bɛ fɛn fɛn ni ala fɛ ala b'a nɔgɔya i ye mais n'i y'i jɛngɛ i b'i yɛrɛ bolo i b'i jɛngɛ i yɛrɛ de ye fɛn dogolen a dan ye tile 2 dɔrɔn de a bɛ dɔn bon ne ka maire ne n'a ye sɛgɛn min kɛ ɲɔgɔn fɛ dugu in kɔnɔ yan ala b'a dɔn jɛnatigɛ ye fɛn min ye politiki baara a ma nɔgɔn a ka gɛlɛn ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye i fa bɛ neni i ba bɛ neni maire ye tribunal 13 de kɛ jɔnya nkalon kan wa a y'a 13 fɛn fɛn kɛ a gagnera a kiiri 13 bɛɛ lajɛlen na parce que a bɛ tiɲɛ kan mɔgɔw ye se bɛ mɔgɔw dɔw ye u kɛra ministre ye yan u kɛra fangabatigiw ye yan u ye maire kɛ ko bɛɛ ye dugu in kɔnɔ yan mais ala ma labila u ye tile kelen bon adamaden n'i bɛ tiɲɛ kan kana sira foyi ye diɲɛ kɔnɔ an ye mandat kɛ ten fo ka tila k'a fɔ élection tɛmɛnen ko maire k'an bɛna ko bɛɛ k'a la sisan bon o yɛrɛ juguyara ni kɔrɔlen ye n'i tilennen don commune ni député ko ni fɛnw tɛ kelen ye n'i tilennen don i ka commune kɔnɔ i ni commune denw bɛ ɲɔgɔn bolo ka n'i yɛrɛ sɛgɛn yɛrɛ hali ni mɔgɔ ko i tɛ kɛ ala b'a ta kɛ donc ne b'o de fɔ mɔgɔninfinw ye an ka da ala la k'a fɔ ala ye kelen de ye fila tɛ an ka dɔn k'a fɔ n'i bɛ ala fana ka sira kan i bɛ lawasa o kɔni an k'o bila hakili la an bɛɛ bɛ sa maa si tɛ to yan ni maire ka waati banna don min na a bɛ taa ala yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ maa si seko t'o la mais ni ala ko ko min ma ban ma se n'i ko k'i b'a ban walahi bilahi ala bɛ ko dɔ yɛrɛ la ma sigi ni ko min ye vraiment maire sɛgɛnna a ye fɛn caman kɛ a kɔfɛmɔgɔw sɛgɛnna bɛɛ fɛn sugu bɛɛ ye bɛɛ don kelen si maire ma n'a bila don kelen si maire ma ka dugudenw na bila maire i bɛ se k'a fɔ de k'a fɔ ko maire man di ye i bɛ se k'o fɔ i da la k'a man di mais k'a fɔ a ye nin k'i la i ye nkalon tigɛ k'a da la mais anw n'a korila yan ka dugumɔgɔ bɛɛ kana k'an na kori yan nɔ ko fo k'an jeni mairie kɔnɔ yan o kɛra mairie kelen kɔnɔ yan nɔ ko kana an jeni mais ala barika la an bɔra minnu ko b'an jeni ala ye kiiri tigɛ olu datuguna o kɛra bɛɛ ɲɛna yan nɔ bon dugukolo ko fana an b'a fɔ aw ɲɛna an ye gɛlɛya minnu sɔrɔ a la maire tɛ baga mɔgɔ si ma ka t'i ka dugukolo minɛ i la dugukolo si tɛ commune kɔnɔ min ye maire ta ye n'a fa dugukolo tɛ o y'a tɔgɔ tiɲɛ ka ko bɛɛ kɛ a la a n'a ka adjoint k'a ye dugukolo ɲagami a ye dugukolo kɛ tan a kiiri bɛɛ kɛra dɛ juge kɛra cogo cogo i ka jugement kelen kɛ ka 2 kɛ ka 3 kɛ fo ka taa se 13 ma i bɛ ka gagner bɛɛ la tiɲɛ de b'i bolo
ni cɛ t'i bolo don dɔ i bɛ lagosi bon dugutigilakaw fana tɛ tugu mɔgɔ kɔ nkalon kan mɔgɔnifin mana fɔ ko se b'i ye se tɛ mɔgɔ ye ko se bɛ Ala de ye n'i bɛ tiɲɛ kan walahi t'a don tasuma la k'i jɔ i bɛ bɔ ne b'o de fɔ mɔgɔw ye parce que ni maire kelen bɛ kumana nana gardien ma kuma fu de don maire ye gɛlɛya sɔrɔ cogo o cogo a gardien b'a kɔnɔ a ye nɔgɔya sɔrɔ cogo o cogo a gardien b'a kɔnɔ i bɛ adjoint 100 lajigin a n'anw ta tɛ kelen ye ne ka maire bɛ n fɛ n b'a fɛ a tɛ fɛn dogo na diɲɛ kɔnɔ wa hali siɲɛ wɛrɛ ne b'a kɔ ne bɔra kɔrɔ fɔlɔ. Monsieur le maire, an ye ninnu faamu i ye i ka dugudenw fana ka kuma mɛn sisan u bɔra k'u hakilina di i ka kuma ninnu kan mais n'an ye nin bɛɛ jateminɛ jango bi ni an ye nin kɛnɛ fasugu sɔrɔ an kɔnɔma bɛ bɔ a yɔrɔ la ni an ma dugukolo ko fɛsɛfɛsɛ fo ka se a dan ma min ye lotissement sariyaw ye est ce que aw ni service d'urbanisme bɛ ɲɔgɔn kalama nin ko in na walasa lotissement ka kɛ yɔrɔw ka bila siraw ka di a kɔnɔna na espace vert minnu ye misiriw ye minnu ye balontan kɛnɛw ye minnu ye kaburudo ye ka se k'olu bɛɛ prévoir lotissement kɔnɔ walasa ni yɔrɔ nana kɛ sigiyɔrɔ ye minnu bɛɛ ka sɔrɔ a kɔnɔ i n'a fɔ gɛlɛya bɛ Mali ka cogo min na est ce que aw kɛlen don baara ninnu kɛ inchallah i filɛ ka mun fɔ n'i ye lotissement yɛrɛ sariya ta chaque 5 hectares il faut un espace ça c'est obligatoire anw fɛ an y'a baara fɛn o fɛn kɛ n'an ma balontan bila mun kɔnɔ an bɛ dɔgɔtɔrɔso bila o kɔnɔ an bɛ sugu prévoir an bɛ église bila fo ka taa se kaburudoko ma bon kaburudoko yɔrɔ ye fɛn dɔ ye bibi na n bɛ segin o yɔrɔ kan k'a yira adamadenw na an bɛ yan cogo o cogo an bɛ segin dugu tɛ yen bi kaburudo baden tɛ dugu mun kɔnɔ mais ne kɔni b'a fɔ ɲɛna bɛɛ ka kaburudo ɲɛnamaw b'aw bila parce que dali bɛ ka kɛ tagali bɛ kɛ dugukolo ko mɔgɔw m'a faamu ni bɛɛ y'i ta morisere k'a feere ka ban est ce que hali sɛnɛkɛyɔrɔ bɛ sɔrɔ wa kuma tɛ tagalen ɲɛfɛ an dayɔrɔ ko la donc n'i ye jɔyɔrɔ sɔrɔ f'i ka i hakili to dayɔrɔ fana na an kɔni ka lotissement fɛn o fɛn kɛra an ni urbanisme mɔgɔw don an ni jeunes don wa plan o bɛɛ approuvé len don fana i y'a faamu jeunes agent bɛ anw bolo yan urbanisme agent bɛ anw bolo yan wa an ye formation sɔrɔ fana domaine o agent fana bɛ yan Dramane Jara a kɔni ma kɛnɛ sɔrɔ bi komi grève bɛ kow bɛ sen na kabi waati jan basiki-ba tɛ u tɛ kosɛbɛ sinon agent in bɛɛ dafalen b'an bolo yan i y'a faamu. D'accord monsieur le maire ɲininkali caman bɛ an bolo awɔ mais waati kɔni y'an sɛbɛkɔrɔ tan tigɛ ma o la bi ka bi sigi kun cɛ dugukolo ko musaka ko anw bɛ o de kan bi kosɛbɛ kalanko la dɔgɔfɛra tɛmɛnen i da sera o ma i ye caman fɔ o la kɛnɛyako la ka nin bɛɛ lajɛlen kun cɛ bi jɛmukan kɔnɔ e bɛ se ka wele jumɛn bila ka ɲɛsin i ka dugudenw ma walasa u ka faamuya sɔrɔ i n'u ka se ka bɛn i bɛ k'u ka sale mun na sugu kɔnɔ minnu bɛ ka impôt sara viɲɛdiko la i ka se ka a musaka ta yɔrɔ f'u ɲɛna. Inchallah k'a yir'u la ko mairie de y'u ta ye k'a yir'u la ko maire n'a ka argent b'o ka bila la n'u mago bɛ kunnafoni la don o don on est prêt k'a d'u ma wa n'u y'an wele hali sigidaw la on est prêt ka taa parce que ni campagne sera i bɛ don dugu bɛɛ kɔnɔ ni dugudenw ko k'i mago bɛ la i bɛ t'u lamɛn an bɛ dugudenw ka bila la ka min fɔ ka fara o kan ka bɛɛ wele bɛɛ k'i sen don commune baara la maa kelen tɛ se dɛ commune baara maa kelen tɛ se bɛɛ k'i sen don commune baara la o de la an ka sigida bɛ taa o de la an ka sigida bɛ ja parce que n'i ye mɔgɔw wele ni mɔgɔ ma na e bɛna mun fɔ olu dun t'a don k'a yir'u la restitution an b'a kɛ san o san kɔmasegin an b'a kɛ dugudenw san o san salon ta dugumɔgɔw maloyara cogo min u k'u jija o ɲɔgɔnna kana bɔ a la mais ne b'a dɔn ɲinɛ hali n'an y'a kɛ dugumɔgɔw bɛ maloya tuguni ne bɛ fɛ dugumɔgɔw kana maloya san wɛrɛ taxes saralen ka ban monsieur le maire 100% kɛra anw kɔni bɛ kɛ nin yɔrɔ masina i ma se k'o kɛ dɛ o ka di ne ye sinon n'a fɔra kuma bɛɛ mairie k'a da to dugumɔgɔw la o cɛ man ɲi kosɛbɛ. I n'a fɔ an nana cogo min na an y'a kuma fɔ an bɛna kuma
a ko a bɛna kɛ aw ɲɛna minnu bɛna bɔ a la hakilila aw ye faamuya caman sɔrɔ o la jo gari kɔnɔ yan ni ne kun an nalen walasa ka masala min ye yɛrɛmarakafo u jɔyɔrɔ ye sigida yiriwali la kalanko kɛnɛyako lakanako sigida kɔlɔsili an b'a kalama k'a fɔ avec la décentralisation maire jɔyɔrɔ ka bon na kosɛbɛ o la an ka thème hakilila aw ye faamuya sɔrɔ a kɔnɔ Jogar ale kɔfɛ Bangineda an n'an kunna yen kan an ko Bamakɔ tɛ Mali dan ye Mali yiriwa an b'a kalama yɛrɛmarakafo wɛrɛw mako bɛ nin kɛnɛ na walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ anw yɛrɛ ka se ka jamanadenw fana ka degun ta k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna maire n'u ye nin n'alima la k'a fɔ ni e sɔnna k'an reçoit o kɔrɔ e jɛlen don e min bɛ siran anw ɲɛ anw bɛ kɛ fana sigaramɔgɔ ye an b'a fɔ ko e tɛ maa jɛlen i tɛ maa tilelen sariya bulon ale kɔnɔna na sentiment tɛ émotion tɛ ni Ala sɔnna waati wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ Banginedakaw fɛ yen